Nin ye an ka podcast sennaɲɛko 389 ye min bɛ lase Banema Sogoba, Nathaniel Dambele ani Omega Machin Pizza fɛ. An ka bi podcast daɲɛ ye nin ye ko Jehova Ala bɛ kɛlɛ kɛ an ye. Bi tɛnɛ février kalo tile 16 san 2026 an ka bi verset kalanta o bɛ bɔ Exode kitabu la. Exode kitabu sura 14 a verset 14. O yɔrɔ bɛ a fɔ an ɲɛna nin cogo la ko matigi na kɛlɛ kɛ aw ye, aw kɔni ka sabali, ka kɛɲɛ ni gɛlɛya yebaliw ani o gɛlɛya yetaw olu ɲɛkɔrɔ. Jehova Ala bɛ an hakili jigi k'a fɔ ko an tɛ an kelen na. Kɛlɛ dɔw an tɛ se sɔrɔ olu kan ka tɛmɛ hadamadenya barikaw fɛ, nka an bɛ se sɔrɔ olu kan ka tɛmɛ sankolo la Ala yɛrɛ ka sendonni na kɛlɛ la. Ka i makun o kɔrɔ tɛ k'a fɔ ko i tɛ kɛwale kɛ, nka o ye jigiya de. Ka a latigɛ k'a fɔ ko i tɛ yɔrɔ di siranya ko ma wala jatigɛ ko ma, ani ka ko bɛɛ to Jehova Ala bolo, ale ka o ko ɲɛnabɔ ni sebaya ye ani o kɛlɛ na daja i la. Delili ye nin ko matigi t'an ye ka kɛlɛ kɛ an ye an ka gɛlɛyaw kɔnɔna na, an tɛ o gɛlɛya minnu ɲɛdɔn. Hɛrɛ di an ma ani i ka jigiya di an ma waati min na i bɛ ka kɛlɛ kɛ anw ye. I ka sebaya i ka o bila baara la an ka ɲɛnamaya la ani an ka jamana ka ɲɛnamaya la. Yesu Kirista tɔgɔ la, amina. Jijali kuma ye nin ko ni Jehova Ala ni a bɛ kɛlɛ ta ka i sen don kɛlɛ la, siga t'a la se sɔrɔli o sɛbɛntiya la. I jigi dalen ka to a kan, bawo a bɛ ka baara kɛ i ye ka ban. Ni laseli kɛra ka bɔ Delivery par Christ yɔrɔ ka kibaru duman fɔ ni dɔnkiliw ye. Ni ye an ka podcast sennaɲɛko 389 ye min bɛ lase Banema Sogoba, Nathaniel Dambele ani Omega Machin Pizza fɛ. Bi taarata février kalo tile 17 san 2026 an ka bi verset kalanta bɛ bɔ Yakuba kitabu la sura 1 verset 5. O yɔrɔ bɛ a fɔ an ɲɛna nin cogo la ko ni hakilitigiya dɛsɛra aw dɔ la, o ka a deli Ala fɛ, a n'a di o ma, kamasɔrɔ Ala bɛ nili kɛ mɔgɔw bɛɛ la ka kari, a tɛ kɔrɔfɔli kɛ. An ka ɲɛnamaya la, i n'a fɔ an ka jamana ɲɛnamaya kɔnɔna na cogo min na, fɔ cogoya wɛrɛ la an ka jamana bɛ ɲɛ minɛ cogoya min na, nafa bɛ hakilitigiya la kosɛbɛ ka tɛmɛ sanu kan. Bololafɛn minnu bɛ an bolo wala Ala ye nafolomafɛn minnu di an ma, adamadenw ka seko fo ka taa se cogoyaw ma olu minnu bɛ di an ma, an k'a faamu k'a fɔ ko o ko si tɛ se ka dafa ni Ala ka hakilitigiya tɛ.
o min bɛ cogoya di an ma ka o kow bɛɛ ɲɛnabɔ ka dafa. Ala ma a ka hakilitigiya dabɔ mɔgɔ damadamani dɔrɔn kama. A bɛ layidu ta k'a di mɔgɔw bɛɛ ma minnu bɛ a ɲini a fɛ ni danaya ye. Hakilitigiya sɛbɛn bɛ cogoya di an ma ka latigɛ ɲuman kɛ ani ka fɛɛrɛ kɛ ka janw ka se sɔrɔ olu kan ani ka faranfasili kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la miirili cɛjugu minnu dogolen don ka olu faranfasi fo ka taa se ka jɔli barikama ani jɔlikɛ min sinsinnen don kosɛbɛ. Jamana dɔ bɛ se ka kɛ fɛntigi nka ni hakilitigiya tɛ o jamana ka mara la, o jamana ka ko ɲɛnabɔ cogo la ani o jamana ka jamanadenw taama cogo la, siga t'a la an k'a faamu k'a fɔ ko o nafolomafɛnw olu tɛ se ka na ni ɲɛfɛtaga kuntagalajan ye. Hakilitigiya min bɛ bɔ Ala fɛ, siga t'a la o bɛ na ni tilennenya, basigili ani hɛrɛ ye jamana kɔnɔ. Delili ye nin ye ko matigi, an mago bɛ i ka hakilitigiya la. I ka o di an ka ɲɛmɔgɔw ma, a di an kunnasigibaw ma, a di an ka guwaw ma ani an bɛɛ lajɛlen kelen kelen ma. An dege an ka sɔn ka latigɛw kɛ olu minnu tilennen don ani oni minnu jɛlen don. Ala ma a kɛra ko an ka jamana ka ɲɛ minɛ ni ɲɛmɔgɔ ye ni hakilitigiya ani tilennenya ye. Yesu Kirista tɔgɔ la, amina. Jijali kuma ye nin ye ko hakilitigiya min bɛ bɔ Ala yɔrɔ, o bɛ an ka gɛlɛyaw yɛlɛma ka kɛ sesɔrɔli ye. An ka hakilitigiya ɲini ni danaya ye. Ala b'a di, a tɛ kɔrɔfɔli kɛ a ditɔ la. Ni laseli kɛra ka bɔ Delivery par Christ yɔrɔ ka kibaru duman fɔ ni dɔnkiliw ye. Nin ye an ka podcast sendaɲɛko 391 ye min bɛ lase Banɛma Sogoba, Nathaniel Dambele ani Omega Machinbiza fɛ. Bi Araba Février kalo tile 18 san 2026. An ka bi verset kalanta o bɛ bɔ Ndalenw kitabu la. Ndalenw kitabu sura 11 a verset 3. O yɔrɔ bɛ a fɔ an ɲɛna nin cogo la ko mɔgɔ tilennen ka jɛlenya bɛ a ɲɛ minɛ, nka janfaciw ka namara bɛ u halaki. Tilennenya ye sebaya ye, sebaya min ka kuma man ca nka barika bɛ a la hali. A bɛ an ka latigɛw ɲɛ minɛ. Tɔgɔ min bɛ an na, a bɛ o lakana. A bɛ taɲɛ ka basigilenya ka o sabati, o basigilenya min kuntagala ka jan. Tilennenya bɛ yɔrɔ min na, siga t'a la, danaya bɛ bonya ka kɔgɔ o yɔrɔ la. Guwa kɔnɔnaw la, an ka baarakɛdaw la, fo ka taa se an ka jamana kɔnɔna ma. Daɲɛ kelen na wala waati kuntagala surunko la, keguya ni namarakow olu bɛ se ka kɛ fɛnw ye, fɛn minnu an bɛ o nafan bɔ, an bɛ o nafan sɔrɔ, nka kuntagala jan na wala ka se fo yɔrɔ jan ma,
an k'a faamu k'a fɔ ko o jogow olu bɛ se ka kɛ sababu ye ka tiɲɛni ladon yɔrɔw bɛɛ la jango o kɛra yɔrɔ minnu na. Tilennenya ale bɛ se ka kɛ sababu ye an bɛ an yɛrɛ saraka, nka an ka faamu k'a fɔ ko o tilennenya bɛ se ka kɛ hɛra sababu ye, a bɛ se ka kɛ danaya sababu ye ani duba sɔrɔli sababu. Walasa jamana ka se ka yiriwa tiɲɛ yɛrɛ la, tilennenya kan ka kɛ foroba jogo ye o jamana kɔnɔ, o jamana ka kokɛtaw la, a ka foroba baaradaw ko ɲɛnabɔ cogo la, fo ka taa se jɛɲɔgɔnya o min bɛ hadamadenw ni ɲɔgɔn cɛ. Tilennenya kan ka ye o kow la. Mɔgɔ minnu bɛ taama tilennenya kɔnɔna na, Ala bɛ olu bonya. Delili ye nin ye ko matigi, i ka an kɛ cɛ ani musow ye minnu tilennen don. I ka an dusukun janya kɔrɔbɔliw la, wala ka an dusukun janya fɛn cɛjugu la, wale cɛjugu. Tilennenya i ka o sabati an ka baaradaw kɔnɔna na ani an ka jamana kɔnɔna na. Yesu Kirista tɔgɔ la, amina. Jijali kuma ye nin ye ko tilennenya a dɔrɔn a bɛ se ka kɛ i n'a fɔ ko don ko min ka gɛlɛn, nka a bɛ kɛ sababu ye ka na ni basigili ye. O la sɔn ka taama tilennenya kɔnɔna na, bawo Jehova Ala bɛ mɔgɔ lafasa minnu tilennen don. Ni laseli kɛra ka bɔ Delivery Parkesi yɔrɔ ka kibaru duman fɔ ni dɔnkiliw ye. Ni ye an ka podcast sen naɲɛ ko 392 ye min bɛ lase Banema Sogoba, Nathaniel Dambele ani Omega Machinbiza fɛ. Bi alamisa février kalo tile 19 san 2026. An ka bi kalansen ye nin ye ko timinandiya min bɛ na ni sesɔrɔli ye. An ka bi verset kalanta bɛ bɔ Eburu kitabu la sura 10 a verset 36. O yɔrɔ bɛ a fɔ an ɲɛna nin cogo la ko aw mago bɛ muɲuli la walisa aw ka Ala sago kɛ, o kɔ ka layidu fɛn sɔrɔ. An k'a dɔn k'a fɔ ko timinandiya ye wajibi ye ni an b'a fɛ ka Jehova Ala ka layidukanw waleyali ye ɲɛnamayaw kɔnɔ. Tuma caman mɔgɔ caman bɛ kɔn ka i bolo bin joona. Tuma caman sani u ka Jehova Ala ka nɛɛma o lawaleyatɔ ye. Hali k'a sɔrɔ Jehova Ala bɛ taɲɛ ka baara kɛ maakuni kɔnɔna na ani a bɛ sesɔrɔli belebelebaw de labɛn sani an ka o ye an ɲɛw la. Fɔcogoya wɛrɛ la, a bɛ ko belebelebaw ani dubabaw labɛn dogo la an tɛ olu minnu ye fɔlɔ. An ka ɲɛnamaya la fo ka taa se an ka jamana jɔli ma, an bɛ jaabi minnu sɔrɔ olu minnu ye jaabi kuntagalajan ye. Olu mago bɛ waati la, u bɛ waati jan de ta. U mago bɛ yɛrɛ minɛli la, ka yɛrɛ kolo fo ka taa se danaya ma an bɛ banba o min na. Makɔnɔli waatiw olu tɛ waati ye waati min na k'a fɔ k'an dɛsɛra, nka waati de don an bɛ labɛn o min kɔnɔna na. Jehova Ala bɛ taɲɛ ka o gɛlɛyaw ta ka o kɛ k'an ka hadamadenya, ka an jogo, ka o dilan, ka o barika sinsin, ka taɲɛ k'an ka fɛn bontaw, ka o dilan ka ɲɛ kosɛbɛ
ani ka an ka jusigilan minnu bɛ an bolo ka olu sabati. Mɔgɔ min bɛ taɲɛ, mɔgɔ min bɛ timinandiya, kaminɛli ni danaya la, siga t'a la o tigi bɛ laban ka a ka baara ani Ala ka nɛɛma ka o suma tigɛ. Delili ye nin ye ko matigi sɔn ka fanga ti se di an ma ka timinandiya taama kɛ i nɔfɛ. An dɛmɛ an ka kɛ kantigiw ye hali ni a sɔrɔla k'a fɔ ko jaabiw mɛnna ni u ma na. Taa ɲɛ ka i ka layidukanw waleya ne ka ɲɛnamaya la ani an ka jamana ka ɲɛnamaya la. Yesu Kirista tɔgɔ la, amina. Jijali kuma ye nin ye ko i kana sɔn ka i jɔ sira camancɛ la. Ala ka layidu tiɲɛ na o sirilen don timinandiya de la. Ni laseli kɛra ka bɔ Delivery par Christ yɔrɔ ka kibaru duman fɔ ni dɔnkiliw ye. N'i ye an ka podcast sen naani ko 393 ye min bɛ lase Banema Sogoba, Nathaniel Dambele ani Omega Machinbiza fɛ. An ka bi kumasen ye nin ye ko Jehova Ala ka kɛnɛ yelen o bɛ an ka siniɲɛsigi jɛya. Bi Juma Février kalo tile 20 san 2026. An ka bi verset kalanta bɛ bɔ Zaburu kitabu la sura 119 a verset 105. O yɔrɔ bɛ a fɔ an ɲɛna nin cogo la ko i ka kuma ye fitinɛ ye ne sen ye, a bɛ yelen bɔ ne ka sira la. An bɛ diɲɛ min kɔnɔ nin waati la ni o diɲɛ falen don ɲanatɔmɔli gɛlɛnw na ani basigibaliyaw la. Jehova Ala ka kuma bɛ to ɲɛminɛbaya ɲumanya la anw ka ɲɛnamaya la. An ka dɔn k'a fɔ ko fitinɛ tɛ yelen bɔ an ka siraw bɛɛ la yɔrɔnin kelen, nka a bɛ taa ɲɛ ka yelen bɔ an ye, yelen min bɛ se ka a to an bɛ taama k'an sennaɲɛw ta ka taa ɲɛfɛ lakana kɔnɔna na. Jehova Ala tɛ an ka siniɲɛsigi ko bɛɛ yira an na, nka a bɛ fitinin dɔrɔn de jira an na an mago bɛ o min na walasa ka taa ɲɛ bi. Ni an bɛ an sinsin Jehova Ala ka kuma kan, siga t'a la jɔn minnu bɛ da an ɲɛ an bɛ se ka olu sago. Filili minnu bɛ an ɲɛ ni an bɛ teliya ka olu kɛ, ani sira jugu min bɛ an ɲɛ siga t'a la an bɛ se ka olu bɛɛ lajɛlen sago. Ka kɛɲɛ ni mɔgɔ kelen ye wala ga dɔ fo ka taa se siya dɔ ma, ka taama ka kɛɲɛ ni Jehova Ala ka kuntilennaw ye, siga t'a la o bɛ ɲɛfɛtaga basigilen ani min jɛlen don ani min kɛnɛ yelen bɛ min na a bɛ o sabati. Yɔrɔ min na Jehova Ala ka kɛnɛ yelen bɛ manamana, dibi fanga bɛ tiɲɛ o yɔrɔ la. Delili ye nin ye ko matigi sɔn ka ne ka latigɛw i ka yiri bɔ olu la ni i ka kuma ye, ne sennaɲɛw ɲɛminɛ ani i ka ne tanga fililiw ma. Ala ma kɛra ko i ka kɛnɛ yelen ka an ka jamana a ka o ɲɛminɛ ka se hɛra ani basigi ma. Yesu Kirista tɔgɔ la, amina. Jijali kuma ye nin ye ko hali ni i ɲɛ tɛ sira la wala ni ɲɛ tɛ sira fan bɛɛ la, i jigida Jehova Ala ka kɛnɛ yelen kan k'a dɔn k'a fɔ ko a na i ɲɛ minɛ i sennaɲɛ
tacogo ɲuman ko la. A ka kuma tɛ fili fiyewu ni laseli kɛra ka bɔ Delivery par Christ yɔrɔ ka kibaru duman fɔ ni dɔnkiliw ye. Ni ye an ka podcast sen naɲɛ ko 394 ni 4nan ye min bɛ lase Banɛma Sogoba, Nathaniel Dambele ani Omega Machinbiza fɛ. Bi sibiri février kalo tile 21 san 2026. An ka bi verset kalanta bɛ bɔ Kolosekaw kitabu la sura 3 verset 23 ka se 24 ma. O yɔrɔ bɛ a fɔ an ɲɛna nin cogo la ko aw bɛ fɛn o fɛn kɛ, a ye o kɛ ni aw dusukun bɛɛ ye i n'a fɔ aw b'a kɛ matigi ye. Aw t'a kɛ mɔgɔw ye, k'a dɔn ko aw na tiɲɛ ta matigi fɛ aw ka baraji ye. Aw bɛ baara kɛ matigi Kirisa ye. Jehova Ala bɛ an wele ka ko ɲuman kɛ an ka kɛtaw bɛɛ la. A kɛra an ka baarada ye o, a kɛra foroba baarakɛyɔrɔ ye o, fo ka taa se kɛnyɛrɛye baarakɛyɔrɔ ma, ka taa se kalankɛyɔrɔw ma, ani an ka gwa ɲɛnabɔ cogo, jɔyɔrɔ min bɛ an bolo gwa kɔnɔnaw na, fo ka taa se an ka cɛsirili ma, o min bɛ an ka danaya cogo jira. Ka baara kɛ i n'a fɔ ko an bɛ ka kɛ matigi ye, o bɛ an kuntilenna yɛlɛma. O la an tɛ baara kɛ tun walasa ka sara sɔrɔ, walasa ka wale ɲuman dɔn, wala ka jɔyɔrɔ kura sɔrɔ. Nka an bɛ baara kɛ walasa ka nɔrɔ da Jehova Ala tɔgɔ kan. Ni miirili bɛ an ka baara kɛcogo yɛlɛma. Siga t'a la, a bɛ an ka tilennenya ni an ka cɛsiri, a bɛ dɔ fara o kan walasa ka dɔ fara an ka nɔ kan. An bɛ o min bila an ka baara kɛtaw la. Jamana bɛ taa ɲɛ ni a sɔrɔla k'a fɔ ko o jamanadenw bɛ baara kɛ ni sɛbɛ, ni tilennenya ani cɛsirili ye. Ka baara ɲuman kɛ, foroba baara ɲuman kɛ, siga t'a la o bɛ na ni danaya ye min bɛ sɔrɔ foroba kunda. A bɛ na ni jigiya ye min bɛ sɔrɔ an ka sigidaw la. Delili ye nin ko matigi an dɛmɛ ka baara kɛ ko ɲuman, fɛn minnu bɛ kɛ sababu ye ka barika don an na, ka baara kɛ ka taa fɛ, i ka olu saniya an na. Sɔn ka an kɛ ɲɛmɔgɔ ye an ka baarada la, an ka baarakɛtaw fana na. Ala ma kɛra ko an ka cɛsirili o ka taa ɲɛ ka na ni ɲɛfɛtaga ni basigili ye an ka jamana kɔnɔ. Yesu Kirisa tɔgɔ la, amina. Jijali kuma ye nin ye ko i bɛ min kɛ ni kantigiya ye, ni tilennenya ye bi, siga t'a la o bɛ nɔ bɔ ani o bɛ kɛ sababu ye ka jɔnjɔn dilan i ye sini. Taa ɲɛ ka baara kɛ ni tilennenya ani sɛbɛya ye. Jehova Ala ɲɛ bɛ i ka cɛsirili la. Ni laseli kɛra ka bɔ Delivery par Christ yɔrɔ ka kibaru duman fɔ ni dɔnkiliw ye.
N'i ye an ka podcast sen na ɲɛ ko 395 ye min bɛ lase Banɛma Sogoba, Nathaniel Dambele ani Omega Machibiza fɛ. Bi kari février kalo tile 22 san 2026 an ka bi verset kalanta bɛ bɔ Machu kitabu la. Machu kitabu sura 17 a verset 20. O yɔrɔ bɛ a fɔ an ɲɛna nin cogo la ko Yesu y'u jaabi ko katuguni aw ka danaya ka dɔgɔn kojugu. Tiɲɛ la ne b'a fɔ aw ye ko ni aw ka danaya bɛ hali mutardi kisɛ bɔ bonya la, aw n'a fɔ nin kulu ye ko a ka bɔ yan ka taa yen fɛ, a na taa, aw tɛna kɛɲɛ foyi la. Ani an k'a faamu k'a fɔ ko danaya a mana dɔgɔya cogo cogo, sebaya barikama bɛ a la ka kabako kɛ. Jango ni o danaya dara Jehova Ala kan, balinako, gɛlɛyaw ani tɔɔrɔko minnu bɛ na jɔ an ɲɛkɔrɔ, tuma dɔ an bɛ miiri k'a fɔ ko olu an tɛ se ka dan sago, an tɛ se ka o gɛlɛyaw wuli ka bɔ yen. Nka an k'a dɔn k'a fɔ ko danaya barika bɛ a la ka o gɛlɛyaw bɔ u nɔ na. Jango ni an dara o danaya sebaya la, o min bɛ bɔ sankolo la Ala yɔrɔ. Danaya tɛ fɛn gansan ye wala dɔnniya gansan, nka an k'a dɔn k'a fɔ ko kan dili de don. O kan dili kɔnɔna la, i bɛ min bila baara la, jigiya dɔ fana min bɛ an ka waleyaw ɲɛminɛ ka kɛ Jehova Ala sago kɔnɔna na, ka kɛ ni Jehova Ala ka kunkilenna dilenw ye. Danaya ye fɛn ye min bɛ fɛn waleya hadamadenya miirili la, fɛn min tɛ se ka waleya. O kɔ a bɛ taa ɲɛ ka da yɛlɛ yɔrɔ la da tun tɛ yɔrɔ minnu na, ka kɛɲɛ ni an ka jamana ta ye, an ka guwa kɔnɔnaw la, fo ka taa se an yɛrɛbakun ma. Siga t'a la, danaya fɛn barikama de don min bɛ se ka kɛ sababu ye ka an dɛmɛ ka se sɔrɔ gɛlɛyaw kan, ani ka kɛlɛko minnu bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ ka fɛɛrɛ sɔrɔ olu la, ka siniɲɛsigi ɲuman ka o jɔ. Hali danaya kɛwale fitinin bɛ se ka kɛ sababu ye ka dubabaw lawaleya ka olu sama ka na. Delili ye nin ye ko matigi i ka dɔ fara ne ka danaya kan, ne dɛmɛ ka da a la hali k'a sɔrɔ gɛlɛyaw bɛ ne ɲɛ, hali k'a sɔrɔ o gɛlɛyaw bɛ kɛ ne ɲɛkɔrɔ i n'a fɔ se tɛ se ka sɔrɔ u kan. Sɔn ka ne ka ɲɛnamaya kulu bɔ u nɔ na, sɔn ka an ka jamana ni an ka sigidaw ka ɲɛnamaya kulu bɔ u nɔ na, ka kɛɲɛ ni e yɛrɛ ka sagona ye. Yesu Kirista tɔgɔ la, amina. Jijali kuma ye nin ye ko hali danaya fitinin ni a dara Jehova Ala kan, bɛ se ka kɛ sababu ye ka kulubaw bɔ u nɔ na. Taa ɲɛ ni jijali ye ani jigiya ye, bawo fɛn si tɛ Ala kɛɲɛ, fɛn si tɛ se ka sebaya bɛɛ tigi Ala kɛɲɛ. Ni laseli kɛra ka bɔ Delivery par Christ yɔrɔ, ka kibaru duman fɔ ni dɔnkiliw ye.